Filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye tubabukalo tile 18 janvier an bɛ ale la san 2024 minnu sɔgɔlen don an ka radio partenaires ka Star FM Bamako ya ale ni Sikaso Bamako fana kɔnɔna na sa maa minnu sɔgɔlen don an na radio Excellence Ulay FM Mali kɔnɔna fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ fana radio minnu sɔgɔlen don an na k'a daminɛ Kayi ka taa se Segu Kucala Sikaso Mopti Sankaw fɛ Bilakaw fɛ Bafulabekaw fɛ min ye Kitakaw fɛ Manakotokaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn kibaruya waati nin y'o sigitɔ ye kɔkan kibaruya kelen o b'an bolo min ye Karimwadi ye o kibaruya kun bɛ ale kan farikolo ɲɛnajɛ première journée Coupe d'Afrique ale banna ko bi 27 donna carton rouge sabadira min ye carton jaune ye o caman baden dira maa minnu sera ko olu waleyaw kɛ première journée kɔnɔna na an bɛna olu fana da outlook kan kibaruya kɛnɛ kan fana an ni jamanakuntigi Asimi Goita an n'ale fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ taa Kidal bi Mali yɛrɛ camancɛla fan fana fɛ a yeleno k'a fɔ ko nin waati na Masinakaw ni fɛɛrɛ ma tigɛ olu bɛna dugubila kɛ sabula u ka dugu min bɛ bi ni gɛlɛya selen don olu ma a bɛ dugu 20 ani kɔbɔ an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen na aw bisimila aw ka kunnafoni kɛnɛ ka Jani.ml FM kan an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la bɔlɔlɔ sira o ye an jabala ye min ye an ka radio dɛmɛbaaw ye fana an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn maa minnu bɛ n'u tɛ sɛgɛn o tɛ ɲinɛ n'u kɛlen don k'an dɛmɛ baara in na an b'olu fana fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sabula ŋunu ale tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ o de la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka kɛ ni baara minnu bɛ an bolo nin waati na bi n'Ala sɔnna ma Coupe d'Afrique match min bɛ Egypte ale ni Ghana o dulati n'o ye 20h ye an n'an da don la min ye an ka débat politique ye ale bɛna bɔ 21h la bi ka taa bila 22h la ka sababuya kɛ Coupe d'Afrique ko o min bɛ sen na o la sa k'aw fo ko kura k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ni ɲankuma min ye kibaruya ye an y'a fɔ aw ye k'a fɔ ko Mali jamanakuntigi Samɛ foli senfɛ ale da donna kuma caman na kuma minnu bɛ yen ni maaw yɛrɛ tun tɛ olu kalama gunola kumaw caman a y'i da don olu la bi sɔgɔmada in na an bɛna mun d'aw ma Asimi ka laseli la o laseli bɛ tali kɛ min ye jamana yɛrɛ kɛlɛ min kɛra kɔnɔna na Kidal ka se ka ale sɔrɔ baara minnu kɛra janfa minnu tun b'a ko la min ye jamanakuntigi Asimi Goita an ka jɛ ka ale lamɛn. Nisma problème fɔlɔ kɛra min France talen u ye ministre mɔgɔ caman jamana wɛrɛ mɔgɔ u caman falen France mɔgɔ wɛrɛw la donc France taara France sigira kana tuguni donc kɔrɔ toujours u b'a ɲinga bon ni saya kɛra kɛlɛkɛyɔrɔ la ko ka taa a ko sɛgɛsɛgɛ u bɛ mɔgɔ bila ka taa u bɛ France ka gendarmerie bila ka taa et bien ngala ɲinga sɛnɛ jɛngala ngo bɛ ya o de yo do fana kun ye gɛlɛya dɔ ye donc y'u tora ministre fana bɛ mun kɛ u an ka kan sanfɛla yɛlɛ n'u ka avion ye u ka kibaruyaw ta k'u b'o di tubabuw ma an y'u ɲininka aw bɛ nin kɛ kun jumɛn na ko France dɔ bila la an ko siɲɛ wɛrɛ n'a ka avion y'an ka kan sanfɛla traverse an bɛ mugu cɛ a la donc bɛɛ kelen u y'u calmer donc an nana to ten cogo la ko ministre yɛrɛ ka tali ko nana boloda parce que ministre ka tali solution kun t'a la parce que u ye laɲini 3 de kɛ o laɲini 3 si kun se ka tɛmɛ an y'a fɔ ministre mɔgɔw ɲɛna u nana k'u bɛ se k'an dɛmɛ cogo di an ko bon n'aw bɛ se k'an dɛmɛ parce que aw ka baara kan ka an bɛɛ ka yeta de kan ka gɛlɛn n'an ko mɔgɔ min jugu a k'o tɛ jugu a tɛ se ka ɲɛnabɔ cogo si la f'an bɛɛ ka fɔ nin tigi de jugu ye aw ka baara ka kɛ k'an ka baara dafa bon n y'a fɔ dɔgɔ n'i bɛ nin waleya sugu kɛ ani hakilina fila tɛ bɛn quoi parce que n'a tiɲɛna bɛɛ yɔrɔ mun b'a kɔfɛ o y'a to a bɛ ko bɛɛ labɛn ka ɲa a y'a yakumu na u ye binna baton kan u ye Bamba attaqué u ye Burama attaqué u ye dugu caman attaqué mɔgɔw ye déclaration kɛ u ye vidéo fili fo ka maliyɛn dɔw yɛrɛ dusukun dɔgɔ kɛ nin ko ye nin ko bɛ laban mais nin bɛɛ ye maliyɛnw ka cɛsiri de o de y'a to parce que kun y'o de ka jamanadenw hakili ɲagami u ka muruti o ni murutila de o tile tiɲɛnen donc ayi an nana dɔɔni fo ka nin yɔrɔ bɛɛ minɛ kelen a jama barika bonyana dɛ Tesalit u tun ye Tesalit ancêtre de u ka communication b'an bolo u b'a fɔ non a kana mugu ci la n'u y'an ka mɔgɔ ye avion jiginna tasuma de kɔrɔ pour que ka se ka an ka mɔgɔw bila parce que u de fɛ an bɛna duguma sanfɛ an nana sanfɛ sira fɛ donc Tesalit minɛna tasuma de kɔrɔ agiolok o kɛtɔ ka k'u bɛ kan de o ye jugu wele ka na drone b'u sanfɛ u tɛ drone na u ka minɛn ta ka di juguw ma o image b'an bolo u ka minɛn di juguw ma drone b'u kunna a b'u filmer o image b'an bolo o taatɔ ye fɛn bɛɛ tiɲɛ k'an bɛɛ tiɲɛ a yɛrɛ tɛ yɛlɛma dogo mɔgɔ si la ne e bɛ ka mɔgɔ lakana k'a fɔ e bɛ mɔgɔ lakana n'i ma ɲɛ k'i kan ka bɔ o yɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la sisan mun na t'a fɔ i ka minɛn cɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ u taara k'an ka mɔgɔ filen to u taara k'an ka minɛn bɛɛ filen to o kɛra min jugu k'a ta u taara k'an ka mobili n'an ka marifa bɛɛ to jugu y'a ta yali kan belebeleba fana kɛ tɛniko la komi bɛɛ sɛbɛ ye sɛbɛ de anw ɲɛ tɛ foyi la ni Kidali tɛ u tun bɛna yɔrɔ fo ko kɛ o taara diɲɛ fan fɛ anw ɲɛ bɛ Kidali de la ko Kidali ka minɛ kɔfɛ an mɔgɔw ye ko wɛrɛ ɲɛɲini donc a ye Amadu Gomusa kɛlɛ kɛra fo ka Kidali minɛ
e kidal nyale fem so da kidal ga bo akilima o tra ka blende tandru ngona to blende tandru abeka heureusement ke ama tambadu ma o bole jugu ka te jugu ne tamne ka bon bombardement les fait bombardement yabla donc c'est ka fa na jamana pa ka be bona pour que jamana ka dese quoi c'est comme mo fla be kala an la jo akom na banto ko dan se angula ja ko metin ko ladi mo ma na jadi na nyana mombolo ala barka la jamana donga wuli ka jola ni jamana ko temena to suga wuli ka jola abara ala kun ce ko nyama donc albi barama ba ando de kera odo okum gonna sa akaga sa an kan yare tinya sa an kan yare wato ango ko sigi ka foke ta fe na fe o bana antike mo shana mo glaso beble na me fe ga ma ka fe to okum gonna ngo atinya malo ga sigi ka foke no be na munga ame barakoka parce que tintin mo dabe do iga kumala abaka ga ngani kama abaka aga sorotari kama abaka ta fenti ina te jenal ke labli to na re mun be na munga o baran kan no amblo ni mo da charala mo da bala abaka kan na fasrosra kama abaka atlanta kama abaka atlanta gacha e ka to ne ga marakono fana baradoy nganga na fasrosra so ifanfe fana fendoy donc atik amaka atanga sisa are ka kare are ka feno ngambe feno ka anga barakoka o de batu lakana to be sabati idal ne li duranta bani parce ko tanza waten Tunisie be Orissa be André Bougan be Fanfi be fo frontière moti jiro lakana soko no wala kana soko kan donc pour ça kidal lakana fo frontière ada yi kala do traquer fo frontière en fanfe o be ga jamana lakana donc atenya ali bi o barato no be angulla sabati maintenant même amu fo en nord de jongo nuna tamashi kelete arabu kelete probore kelete bamana kelete nyan kelete na fasro sala kelete comme bogo le famille alors ko fo angami famuya o ye k'a fɔ ko nafasɔrɔ sira kɛlɛ o de bɛ an ka jamana kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔna na min ye kidalikaw fɛ ye sigikafɔ belebeleba min ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a labɛn n'a a bɛ fɔ o ma ko dialogue intermalien kidal a baaraw bɛ ka kɛ min ye gouverneur n'a ka maaw ye u y'u sɔn dugudenw n'u ka dugudenjɛkuluw ka taa fara jamana kidal yɛrɛ maabaw kan sa gamu a ye ninnu bɛɛ lajɛlen wele k'a f'u ɲɛna k'u kana u ka sigi u ka kuma yaasa gɛlɛya minnu bɔ u kan n'o y'a sɔrɔ u ta ye degun ko ye o degun bɛ se ka furakɛ cogo min jamana yɛrɛ fɛ laɲini minnu bɛ u bolo u yɛrɛ bolo mun yɛrɛ bɛ se ka na ni bɛn ni lafiya ye kidali kɔnɔna na u ka na k'o fɔ a yera k'a fɔ ko zen min ye maa caman ye olu kɔni taara u y'a ɲini gouverneur fɛ a k'a lase jamana ɲɛmaaw ma olu minnu yɛrɛ ye dugudenw ye olu degunnen bɛn ni kelenya in a ka d'olu ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan wa mali seginni ni sisan cɛ olu ɲɛ bɛ baara minnu na n'o tora senna ni ala sɔnna ma kidali yɛrɛ bɛ wuli k'a jɔ a yɛrɛ ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baara minnu kɛra olu bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛ mɔna laɲini ye min ye bɛn ni kelenya ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kidali yɛrɛ bɛ se ka bɔ a ka degunba ninnu kɔnɔna na cogo min na min ye maaw bɛ baara kɛ minɛn minnu na olu ka se ka na kidali kɔnɔna na kidali fana ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ yaasa min ye baaraba minnu bɛ yen n'u yɛrɛ k'a fɔ ko degun bɛ sɔrɔ o la duguden dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko bi a sera olu yɛrɛ kidalikaw k'u bolo bulon kun ka se ka faso dɛmɛ baaraba dɔw la baara minnu bɛ se ka kɛ yiriwali baaraw ye kidali ale n'a a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔna fana na an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko min ye kunu conseil de ministre min kɛra o conseil de ministre senfɛ gouvernement ale y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye tɔn dɔ ye k'o bɛ kidali kɔnɔna na ko k'o tɔn in ci ka bɔ yen tɔn in ko a tɔgɔ nansarakan na solidarité pour le Sahel u b'a fɔ ma ko Soliza ale ye jɛkulu ye sa jɛkulu min kɔni sigilen kun don tɔn jɛkulu kun don min ye baarakɛɲɔgɔn jɛkulu fana ye ale ni gouvernement kun kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛn minnu b'a yamaruya ani gouvernement ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka a sen don fɛn minnu na o ye sɛnɛko ta nasira ye o ye bagan mara ye ka ji di min ye kuran ye kalanko kɛnɛyako fo ka taa se yɔrɔ caman ma nin baara ninnu a fɔra ko a yamaruyalen don k'olu kɛ Kayi kɔnɔna na Kulukoro Mopti Tombouctou nka ko nin waati laban in na u nana ye k'a fɔ ko min ye jɛkulu in ye a yɛrɛ b'i dili bɔ nin bɛɛ lajɛlen na koyi ka t'i banba kidalikaw de fɛ yen k'a sɔrɔ sɛbɛn fosi t'a a yamaruya a ka baara kɛ kidali la ka taa bolofarala sigi kidali kɔnɔna na k'o ye sariya sɔsɔ min ye o sariya sɔsɔ in o kɔnnen don jamana yɛrɛ sariya sɔsɔ fɛ ministre de l'administration territoriale n'o ye ministre porte-parole du gouvernement ye ni o ye ministre d'état fana ye Abdoulaye ale ka jɛkulu de ye nin ale ka baarakɛyɔrɔ minisiriso de ye laɲini kɛ sa yaasa nin tɔn in n'o ye Soliza ye k'a ka se ka wuli ka bɔ yen a ko k'a ka daluyaw ye mun ye ko min ye Soliza in ye n'o ye solidarité pour le Sahel ye k'a kɛlen don minɛn ye minɛn min bɛ wari mugu yɛrɛ de ɲini ka di jɛkulu marafatigiw la bamancawale kɛbaaw ka di olu ma
ko olu fana ko sariya fɛn fɛn sigilen no Mali kɔnɔ ko olu dun bɛ o bɛɛ lajɛlen kɔn Kidali kɔnɔna na ko min ye jɛkulu marifatigiw ye k'u sera k'u to Kidali kɔnɔna na ka se ka musakaw sɔrɔ ka baaraw kɛ k'a dun k'a sɔrɔ Kidalikaw ma maa kelen sɔrɔ a la wa u tilara ka tuguni ka marifa ta ka ɲɛsin Kidali yɛrɛ yiriwali baaraw bɛɛ lajɛlen ma k'olu bɛɛ lajɛlen dawalo ko n'i ye Kidali ye bi a bɛ cogo min na k'a ye k'a fɔ ko nin tɔnjɛkulu in sigilen don k'o bɛ musaka caman minɛ k'a di bamancɛwale ni jugawale kɛbaaw ma ko man ka to sen na o de la gouvernement kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko min ye tɔn ye n'o ye Soliza ye ko k'a ci ka bɔ yen Amara Soliza a ɲɛma Algabas Ag Intala dɔgɔkɛ don o tɛna se ka taa foyi kɛ Kidali min kɔni bɛ taa jɛkulu marifatigi ninnu kɔni juguya kɔni na wa min y'a ko juguma yɔrɔ ye kamalen sɛbɛn min dira a ma a fɔra k'a ka baara kɛ Kayi a ka baara kɛ Moti a k'a kɛ Tumutu nka don kelen da kelen gouvernement ma yamaruya d'a ma k'a fɔ k'a ka baara kɛ Kidali mais n'i y'a jateminɛ baɲumankɛ jɛkulu fɛn fɛn bɛ don Kidali hali Salu Nasini ko an taalen ye kalata labɛn na an ka kalata tɔn minnu bɛ yan minnu bɛ kalata sekɔrɔba don olu baaraw kɛ n'o ye ONG ye u ni ale de b'o baara fana kɛ yiriwali fɛn fɛn bɛ kɛ a wari bɛɛ bɛ tɛmɛ ale de fɛ ni e ye terroriste ka ɲɛmaa ka dɔgɔkɛ ye e bɛ mun wɛrɛ kɛ gouvernement ko k'a tɔn ci ko ka bɔ yen pewu o kɔni o kuma o ɲɛna an bɛ se ka min fana fɔ ka da o kan halisa kibaruyaw ta na sira fɛ an y'a ye k'a fɔ jamanakuntigi ko dunko juguya ni yurugu kɛlɛ ko a tɛ bila dagirinda la minisiri min bɛ sariya ko kunna Mamudu Kasoge dɔgɔkun kelen min kun sigira sariyatigiw tɔgɔ la ale y'a fɔ ko énergie baara la ko baara minnu bɛ ka kɛ ko min ye taji miliyɔn 19 o de kumaniyara énergie ma miliyɔn 6 u sera ka o segi énergie ma o miliyɔn 6 litiri o bɛ bɛn sefa wari miliyari 4 ani miliyari 4 ani a kunkanfɛn ma ko ni musaka ninnu ko nin bɛɛ lajɛlen tara ka di énergie ma sisan min ye litiri miliyɔn 13 énergie ka litiri miliyɔn 13 o de bɛ ka ɲini o fana kan ka ta ka di u ma nka yan'o cɛ pôle économique kabi dɔgɔkun tɛmɛnen maa bɛ baara la énergie kɔnɔ k'o bolo donna nin ko ninnu na a y'a bɛɛ wele kiiri tigilamaw u kun y'u bɛɛ lajɛlen bila kaso la garde à vue la u tɛ se ka t'u ka so o baara min bɛ sen na n'a dɔgɔkun 2 ye nin ye ko min ye u ka conseil d'administration o président k'u y'o fana wele i b'a dɔn sa baarakɛyɔrɔ la énergie n'a ɲɔgɔnna ninnu a b'a fɔ ko conseil d'administration président u y'o wele minisiri kɔrɔ kelen énergie minisiri kɔrɔ kelen o fana welelen don sisan ko baara yɛrɛ a bɛna tɛmɛ cour suprême ma koyi parce que ni minisiri kɔrɔw b'a la pôle économique tɛ se k'o baara kɛ nka yaasa baara tɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min ko cour suprême ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ conseil d'administration na ko k'a bɛɛ wele maa minnu fana lamɛnna n'olu ye énergie baarakɛlaw ye olu fana ko bi ko maa caman bɛ hali gouvernement kɔnɔ ko k'olu fana wele musaka ko bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ ko k'olu wele ko wa fana k'u b'a fɛ min fana ka kɛ o ye k'a fɔ maa bɛ yen olu yɛrɛ bɛ fɛ maa ka wele o bɛ ka wele kɛnɛ in kan yaasa a ko ka jɛya nka min ye minisiriw ye minisiri kɔrɔw ye ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko in na an b'a f'u ɲɛna u ka sabali u caman bɛ ka kibaruyaw ta k'a di kunnafonidilaw ma dɛ parce que kunnafoni dɔw bɛ yen n'a t'i kun kan i tɛ se k'a di wa an ɲɛ b'o o de caman na maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ ka ɲininka don o don pôle économique in na ye olu de bɛ kunnafoni di k'a di kɔkan journaliste ma olu de bɛ ka baara kɛ n'a ye ka tasuma don ko in na n'u ɲɛna k'a bɛ n'u kisi a b'u tɔ coron parce que cour suprême sigilen don ka nin ko in kɔnɔ koyi ale sigilen don k'a kɔnɔ n'i dun taara yen a ma nɔgɔn dɛ donc énergie affaire o bɛ sen na a kiiriko kɔni hakilila k'a fɔ yanni juma cɛ sini cɛ maaw kan ka u ta n'u bila dɔn minnu bɛ taa so walima minnu bɛ taa kaso la o bɛɛ lajɛlen bɛna na dɔn sabula o y'a jira k'a fɔ fana k'a kiiri fana tɛna bila ka mɛn tuguni koyi kalo sa in a ko kiiri bɛ kɛ sabula baaraba minnu kɛra a la maa caman lamɛnna sisan a tɔ kɛra min ye maa minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ énergie fɛ olu yɛrɛ jɔrɔlen don bi parce que min kɛra ka tɛmɛ
wa ɲɛ b'a la n'an m'an farati hali énergie directeur min bɛ yen sisan a bɛ sɔn ka problème sɔrɔ parce que ale mɛnna énergie kɔnɔna na nin kɔrɔ de maa bɛ yen ne kɔni ye baara kɛ énergie fɛ musaka ko la i k'i labɛn voilà nin énergie ale kɔnɔ kibaruya ye an bɛ fɛ ka min fɔ ka kɛ ni kiiri ale bɛ baara min na ka ɲɛsin énergie ale ma n'an bɔra o la ministre min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Musa Galabu ye Musa Alassane Diallo ale kɔni ni Brésilkaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Brésil magobatigi dɔw nana ko yaasa dɔ bɛ se ka fara an ka sukaro min bɛ dilan sukala la cogo min ko tɔni 100,000 san kɔnɔ k'a ka se ka kɛ o ye o la an k'a dilan fo k'a feere min ye sukala ni N sukala ye n'u de y'an ka sukaro dilanyɔrɔ ye ko Brésilkaw bɛna t'o lajɛ wa o kɛrɛfɛ u yɛrɛ bɛna foro bin koyi u bɛ foro bin wa olu ka sukaro bɔcogo Amara o ka teli ni ninnu ta ye ɲɛ koyi kana sigiri ya a ye Segu bɛ Dugabugu bɛ dɛsɛ a la a bɛ ba Dugabugu sen yen ala k'a ɲɛ k'a d'a ma carte d'identité biométrique ministre min bɛ lakanako kunna n'o ye général de brigade Dawudu Uld Mamadu nin ye a ko maaw ka t'u ka carte nɔfɛ Amara an yɛrɛ nin kuma fɔ yan ko carte tonnen de don carte dilanyɔrɔ la ko mɔgɔw tɛ ka taa nɔfɛ ko min ye carte 8,000,000 o kura nana tuguni ka fara kɔrɔlen kan donc ko mɔgɔ ka t'u ka carte ta kayikaw fɛ yen baara in bɛ ka kɛ nka olu b'a fɛ ka falen don a la yaasa a ka ko ka se ka teliya carte d'identité biométrique Amara an yɛrɛ bɛ min fara a kan a ka ɲi o a man ɲi o t'a minɛ fɔlɔ i tɔgɔ bɛ sɛbɛnna ka n'a to maaw bolo parce que a bɛ se ka kɛ ka kojugu kɛ ka taga kɔlɔlɔ las'i ma donc bɛɛ ka wuli ka t'i ka carte biométrique nɔfɛ a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ko diɲɛ laban kɛlɛba min bɛ na la i b'o dɔn k'o ye jiko ye ko bi diɲɛ kɔnɔna na ji min n'an b'a ɲini ji ɲuman min ta 100 sara la ko 3 don han o dusu ko n'i y'o ta k'o lajɛ k'a kɛlɛ n'a maritaba bɛna bonya ko anw dun ko baw woyolo na an fɛ yan kɔ woyolo na an fɛ yan fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka tigɛ maaw bɛ ka baara minnu kɛ min ye forage ko ninnu ye k'u kan ka sinsin ko halisa jiko gɛlɛya o bɛ mɔgɔw la min ye jamanakuntigi ka samɛ foli la Burama Alayi Ture ale y'a fɔ Asimi ɲɛna ko ji ale ni kuran k'o man ka kɛ ko dabalibanko ye ko maaw t'o sɔrɔ tuguni diɲɛlaba in kɔnɔna na an terikɛ ani n yɛrɛ dɔgɔkɛ Bubu Mabel Jawara u b'a fɔ min ma ko commission équipe régionale d'appui à la réconciliation Bamakɔ ta u y'a don la an k'a fɔ ministre Wage ale kɛlen don ka équipe sigi maa minnu bɛna dɛmɛ kɛ yaasa cɛ fɔ ni kan bɛɛ bɛ kɛ jamana kɔnɔna na cogo min a sigira région bɛɛ la Bamakɔ ta k'u ye Bubu Mabel don la an b'a fɔ ma ko félicitations ko a Jawara a k'a jija baara in a k'a kɛ kɔkan kibaruya kelen b'an bolo bi o ye Sénégal jamanakuntigi denkɛ Karim Wade ale y'i kanbɔ Sénégal jamanakuntigiya nɔfɛ France nationalité b'a bolo a ko k'a y'o fili han ko ale tɛ français ye bi a tɛ français sini ko wɔlɔfɔ don il renonce sisan sa komi ko in a kɛkun ye min ye ni ala sɔnna ma sibiri nata in u ka conseil constitutionnel cɛbɔw tɔgɔ an'u bugunatigɛ minnu ka papier tara minnu ka papier ma ta a bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ olu fɛ k'o di nka ka kɔ o ɲɛ Karim Wade ale y'a jira k'a fɔ k'ale sen t'a la bi a sen t'a la sini ale jɛra a kɔ pewu o bɛ se ka kɛ cogo min na mɔgɔw k'o faamuya basigibaliya la halisa an ka jamana kɔnɔ yorosokaw olu fɛ yen kalanso dɔw bɛ yen olu dayɛlɛla kabako don dɛ i b'a dɔn ko jɛkulu marafatigiw de ko ka ekɔliso dayɛlɛ yoroso kunbiyakaw fɛ yen wa min ye kalan ye k'a bɛ ka kɛ nin jɛkulu marifatigi ninnu maaw bɛ ka sɔmi min na ko yalama yen dugu mɔgɔw yɛrɛ de tɛ minnu nimisalen don bi n'u bɛ fɛ ka segin ka na wa sabula ko Mali ni Burkina kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ terroriste ni bamajakaliwale kɛbaaw la nka Amara Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masinakaw fɛ yen Masina maa caman de bɛ ka weleli kɛ ko dugu min bɛ ka wuli k'a ka ca ni ba n'a si ye k'u b'a ɲini finitigiw fɛ cogoya sugu bɛɛ la u kana ka na olu dɛmɛ Masina bɛ cogo min Buyagi wɛrɛ fana bɛ ten cogo la ale ɲɔnɔn kelen in kɔnɔna na ye ɲɔnɔn kɔnɔna fana na bi degun bɛ olu ka kosɛbɛ
ye ŋɔni ye birisa ɲagami yɛrɛ de sabula min ye maaw yɛrɛ t'a dɔn maa mun ye k'o tigi ye ye wa dɔw taalen don ka taa u bolonɔ bila sɛbɛnw na maaw yɛrɛ dama fana kɛlen don ka ɲɔgɔn jalaki nin ye terroriste ka maa ye nin ye nin ka maa ye amara a kuma ka ca nka min ye gouvernement ye ale bɛ se ka min kɛ o ye ka jamanadenw lakana k'u sigi marifa bɛ maa minnu bolo ne yɛrɛ bolo nin waati in na u kan k'a fɔ sa n'o y'a sɔrɔ maa o maa bɛ e kɔni tɛ jamana ka lakana hukumu kɔnɔna na e ka marifa bila ten marifa ko an k'o to armée bolo an k'o to sɔrɔdasiw bolo an k'o to olu ka baara olu ka mɔgɔw bolo n'an bɔr'o la an ka saraba o ye kani kunun ko a tiɲɛ na yɛrɛ yɛrɛ la Congo équipe in ka ɲi u bɛ se bɔlɔntan na nka Ala de m'u garisigɛ ja sura n'u tun ye 7 kɛ Zambie kunun maa si kun tɛ kule nka a banna 1-1 na o kɔfɛ Maroc y'a jira k'a fɔ k'ale ye belebele ye 7-0 ale y'o kɛ Tanzanie na e ko Tanzanie nin t'ale ta bannen parce que olu ka nin poule in nin ma nɔgɔn dɛ ɔ bi nɛgɛ kanɲɛ 14 Guinée bɛ ɲɔgɔn na ye Guinée équatoriale ni Guinée Bissau olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o bɔra yen nɛgɛ kanɲɛ 17 Kɔnɔwarikaw olu ni Niger a bɛ jouer nin fana ye kataba 4 ye nɛgɛ kanɲɛ 20 sa o ye Égypte ale ni Ghana ye Amara min ye équipe bɛɛ lajɛlen ye match kelen tan ka ban groupe ye 6 ye o bɛ bɛn match 12 ma match 12 in na an ye jateminɛ minnu kɛ o ye k'a fɔ bi 27 o de donna carton rouge 3 o dira min ye carton jaune 43 o fana dira ni ye kani don fɔlɔ in ta k'a jateminɛ min bannen filɛ nin ye a y'a to maaw k'a dɔn k'a fɔ joueur minnu bɛ se ko la minnu ye ndolatilaw ye maa minnu bɛ n'olu ka équipe doncogo ka ɲi minnu fana ye gɛlɛya sɔrɔ sabula o fana ka fɔ nkulon daminɛ ko o ma nɔgɔ bɛɛ bolo ko n'i y'a ta k'a jateminɛ groupe 6 in na match 12 tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ se ka fɔ bi o ye k'a fɔ ko carton bi kɔni n'o ye cɛlu k'o dasi ye o kɛra 27 ye wa cɛlu dasilaw u y'u badɛbɛ dasi de fana koyi ko n'i y'a ta k'a lajɛ match 12 bi 27 ko n'i y'o ta k'o lajɛ ko kɔni i bɛ se k'a fɔ ko ndolatan kelen o kelen na bi 2 de tun bɛ don bi 2 ani buruburu 25 u yɛrɛ ka fɔ la k'o ka ɲi sabula kiimɛliw la ndolatan kɔni mana se ka bi 2 sɔrɔ o ka ɲi kosɛbɛ match o match ni bi 2 bɛ don ko a taabolo ka ɲi wa ko min ye n'i ye ko in ta k'a jateminɛ meilleur buteur ko la nin waati in na maa min bɛ bɛɛ sanfɛ k'o ye Senegalikaw ka Lamine Camara ye ale kelen dɔrɔn de sera ka cɛlu dasi siɲɛ 2 o kɛra don jumɛn u ni Gambie ka jouer don sanga 52 ani sanga 60 ani 86 na ko Kamalen si san 20 ko wa k'a bɛ jouer Senegal de fɛ wa bi a y'i jɛniyɔrɔ fi fana n'i y'o ko ta k'a jateminɛ maa minnu ye bi don kan in na nin waati in na maa minnu y'a bi don olu ka jamanaw Lamine Camara bi 2 bɛ ale bolo ale ye Senegali ye Mohamed Salah bi 1 Mohamed Bayo Guinée bi 1 Classo Bouyoum Mozambique bi 1 Pape Gueye Sénégal bi 1 Bahader Boumeja Algérie bi 1 Alexandre Djikounou Ghana bi 1 Sekou Fofana Côte d'Ivoire bi 1 Jean-Philippe Carasso Côte d'Ivoire bi 1 Moulumbu Angola bi 1 Mostafa Mohamed Égypte bi 1 Janerio Monterio Kabano Cap-Vert bi 1 Victor Osimhen bi 1 Nigeria Witness Kembu Mozambique bi 1 Gary Rodrigue Cap-Vert bi 1 min ye Ivan Salvador ye Guinée équatoriale ale bi 1 don Franky Magri Cameroun bi 1 Bertrand Traoré Burkina bi 1 Deo Keonji Namibie bi 1 Amari Traoré Mali bi 1 Lassina Sinayogo Mali bi 1 Romain Saïs Maroc bi 1 Azedine Ouahi Maroc bi 1 Youssef El Nesri Maroc bi 1 ale ni King Kanwa Zambie bi 1 nunu ne biu don wa ko ni ye o ko ta k'a jateminɛ carton nɛrɛma ta fanfɛla la carton nɛrɛ match mun tana ni y'o ta k'o jateminɛ nɛrɛ 43 o de dira
ko wa ko min ye Algérie ale ni Tanzanie kulu de ka nɛrɛ ka ca ni bɛɛ ta ye o b'a yira k'a fɔ ko olu kɔni olu ti maa to nka anw yɛrɛ ta don fana nɛrɛ dira dɛ an yɛrɛ ye fila t'a la carton rouge ko o dira maa 3 ma o dira maa fɔlɔ min ma ko o ye joueur ye minnu ye carton sɔrɔ o fɔlɔ o ye Ibrahim Adams ye Gambie, François Kamano Guinée, Novatus Misroyi Tanzanie o tamakɛ kunu yɛrɛ de ya ko olu de ye carton rouge sɔrɔ ko wa ko gardien de but minnu ye cɛlu kɔlɔsibaw ye bati ko kelen kɔnɔna na ko minnu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ u ka jamana fɛ n'u y'a to u ka jamana sera ka se sɔrɔ ka se ka wasa sɔrɔ ko o ye Yeya Fofana ye Côte d'Ivoire, Edouard Mendy Sénégal, Lionel Joao Kazopoa Namibie, Hervé Kofi Burkina, Djigui Diarra Mali, Yassine Bounou Maroc ko nun cɛlu kɔlɔsiba ninnu ko maa kan k'i hakili to ninnu na penalty tan fana na penalty minnu sɔrɔla maa minnu sera k'u ka penalty don o ye Mohamed Salah ye nka o dolatan mana 2-2 la Égypte Mozambique, Bertrand Traoré Burkina olu ni Mauritanie ta ale de o cɛlu kelen dasi penalty la o kɛra 1-0 ye min ye Mululu ye ale ni olu ni Angola ka jouer Algérie ni Angola ka jouer la ale fana ye penalty de don o ye o fana banna 1-1 na maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ka penalty ni o ma se ka don sa u ye maa 1 pe de ta o la i ka cɛ Percy Tau ko ale kɔni ale ma se ka penalty don Mali ni Afrique du Sud ka ballontan na ko sanga 15 na penalty kɔni ko sɔrɔla ka da ale ma ko a y'o fili ko wa ko Mali y'u bati o dolatan ko banna 2-2 ka taa Mali ale kanu na nin ye kibaruyaw ye kibaruya minnu ni olu bɛ an ka sɔgɔmada in na kunnafoni kun cɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko n'Ala sɔnna a ma min ye dolatan wuladanama in ye an na se ka 2nan o kɛ sabula an sɛmɛ kerekela an bɛna na sira minɛ sisan k'an kunda Kulukoro kan yen fana an kan ka taa baabu dɔw kɛ ka taa baara dɔw kɛ an ka équipe bɛna na taa ye an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɔ k'Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛra laban ko ɲuman Ala k'a d'an ma an ka jamana Mali Ala k'a kisi